jama anula na be yoro ra awni wula awni shu awni kli nega video yi ya la pour que ka M5 RFP malien be mali kono ani mali koka village la dubaula yoro bela i senekelao i bagamarao i munikelao i jagokelao i kenreo i fonctionnaire i soldats i cadre que malien be le gele ka don ambe mina ay conférence de presse ke bi M5 RFP siège là kuma barkama minum foramba kasigo uluka bamana kana pour que akase ka fam kuma in akuma fla de kera kuma folo aya fo malien o kunu ani CEDEAO et clé beke négociation là ya damini 10h pour 23h30 ay pose fla de ke o bela ama benkola CEDEAO nana CEDEAO délégation bado dana anyemo e Nigeria président koro Goodluck Jonathan mi faralaka oui Niger président Niger ministre des affaires étrangères parce que Niger devait CEDEAO président en exercice assuré ça ani ka conseiller unana mingi na fait ko anko ko Ibrahim Bokar Keita ka démissionné ka bo président la kango kuma bla ko parce que CEDEAO fait ligne rouge d'obé président mi élira démocratiquement comme si c'est ka faut pas ka boy donc ni kuma wéré ban fait ni ñi ngali wéré ban fait am se ka bla table sans fait am bena laaje mi se ka kala an fana kuma ne de délégation ñemoy kuma min doranda nje jono am benaminka ne de ya introduction ko e kuma jumen de fuy kuma ko CEDEAO ni CEDEAO na malila malion kanga CEDEAO bon CEDEAO a wolola malila ni yo hakli gili CEDEAO bangena 1975 Mali président de la République au Watila allez de Nigeria président de la République welekana ka foy est-ce que vous savez jekulu do créer jekulu mi abena Afrique de l'Ouest jamana be fara nyonka ka français ka ni anglais ka ko voilà ko fara nyonka parce que les africains be zone kelela parce que barake kana folo chaya et jamana dew kasi ka ñewon tama ka commerce ke ka affaire ke yali yoro kasi ka yirwa umo go fla benaka Mali président de ya hakli soro u benaka u de ño to nu tama u ga CEDEAO créé donc CEDEAO bi se ka foko Mali denke de do o denke amona akira chokorobay au delà 2012 a fa mimbe Mali lumbula mbala fa kumba feke d'Afrique denke nani jo ka fa tegemine ka bo geleyala o de yake 2012 CEDEAO de na Mali dem ka institution sigi CEDEAO de négociation ke ba fa mako accord préliminaire de Ouagadougou min signera juin kalo tani segi 2013 o gafein kuma barkama saba de ba ko a kuma folo e muy ka président sigi Mali la vote ka ko président kasi o de ko na la Ibrahim Bokar Keita elira ka ke Mali président kuma fulana min be gafen ko ko ni président sigira kalo fla kono akanga négociation engagée ale ni mouvement armé nunu ani rebelle ka négociation ke ka accord nyuma soro min be se kana lafiya ni basigi jamana ko o négociation ibeka mawalia kabina sigira kalo kelen ko fe ay jotele la kwale ni rebelle ti se kakuma a torola fo tiene na ke Kidal 2014 kuma sabana mi be gafe en kono o e ka fo ko rebelle kanga désarmé et cantonné o kore
u kan ka marifa bɔsi rebelle la k'u bila ɲɔgɔn ka yɔrɔ dɔ la min kan ka taa sɔrɔdasi la a bɛ taa sɔrɔdasi la la min kan ka taa baara wɛrɛ kɛ a bɛ t'o kɛ o fana i bɛ ka maa waliya donc kuma n'u ye jateminɛ kɛ CEDEAO min yɛna Mali bolo minɛ ka bɔ gɛlɛya la lahidu min bɛ CEDEAO ni Mali cɛ mɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ min y'o lahidu cɛ ka CEDEAO janfa o ye IBK de a filanan IBK bɛ eli don min na mɔgɔ baw bɛɛ silamɛ ɲɛmɔgɔ baw bɛɛ u bɛɛ kun tugura a ye mun de fɔ maliyɛnw ye a ko n'ale elira ale bɛ lahidu ta maliyɛnw ye kɔrɔnfɛ kɛlɛ in ala barika la a b'a ban mɔgɔw y'a eli mɔgɔw votera ye o de kama mɔgɔw ma votera ye engrais ko ni tracteur ko a nana kuma fɔ o ye kuma min kun boloda kabini ATT bɛ fanga la 2003 ale nana dɔrɔn ka dɔ fara kan mɔgɔw y'a voté 77% n'i ye mɔgɔ 100 o 100 ta mɔgɔ 707 ani 7 de votera ye o kɔfɛ ale ni min kun bɛ ɲɔgɔn sama la a ka challenger Soumaïla Cissé Soumaïla y'a n'a muso n'a denw ta ka taa fɛ k'a féliciter c'est comme si Maliens bɛɛ 100% de sɔnna ka président ya ma n kuma ko ka jateminɛ kɛ cogo di président min élira avec 77% a ka opposant fana farala kan diinɛ ɲɛmɔgɔ baw bɛɛ farala kan dugubaw bɛɛ Mali population bɛɛ votera ye olu yɛrɛ k'a lajɛ comment a bɛ se k'a kɛ ko 107 kɔfɛ o jamanadenw kelen bɛna wuli n'i ye 100 o 100 ta peut-être mɔgɔ 90 u b'a fɔ k'u t'a fɛ ka président ya fɛ u ka hakili jagabɔ cɛ mun bɛ se k'o kɛ a sabanan n k'u ma ko a bɛna fanga la don min na a ye lahidu min ta maliyɛnw ye lahidu a ye lahidu min ta k'a bɛ kɔrɔnfɛ kɛlɛ in ban kɛlɛ kun bɛ Kidal u b'a fɔ min ma ko insécurité résiduelle parce que Mali drapeau kun bɛ Kidal Mali soldats contingent dɔ kun bɛ yen mɔgɔ 150 Mali gouverneur kun bɛ yen préfet kun bɛ yen directeurs nationaux kun bɛ yen ORTM kun bɛ yen a tora dɔrɔn ka négociation kɛ ka kɛlɛ in ban a nana o sɔrɔ o situation la bi na n'i ye jateminɛ kɛ Kidal ko kuma tɛ fɔ Gao ko kuma tɛ fɔ Tumbutu tɛ fɔ a bɛɛ tiɲɛ la kɛlɛ siya kɛlɛ de na wuli Mali centre la dɔgɔnɔ ninnu filaw bɛ ka ɲɔgɔn faga o tɛmɛn'o bɛɛ kan sisan insécurité lakanabaliya ye Mali bɛɛ minɛ o de kama sisan communauté internationale yɛrɛ b'a dɔn ko n'i ye Mali tila 4 a tila 3 bɛɛ a tɛ gouvernement bolo bi 75% ka taa 80% o tɛ gouvernement bolo or ale de ye lahidu ta k'a bɛ kɛlɛ in ban a nana juguya fo a sera yɔrɔ min na sisan n'i ye tila kelen de bɛ gouvernement contrôle la n'an m'an janto yɛrɛ la y'a ni 107 Mali bɛ tiɲɛ pewu Mali bɛ se ka tunu donc o de y'a kɛ Maliens jɔrɔla mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u bi jɔ ka Mali kisi ala ka Mali kisi olu yɛrɛ ka Mali kisi o de ye sababu wɛrɛ min y'a fɛ ko Maliens farala ɲɔgɔn kan donc n'i y'a jate a ye CEDEAO janfa a ye Maliens a ye lahidu din ta a m'a timi c'est comme a ye Maliens janfa o ye a ka lahidu ani a kan ka min kɛ maintenant n'i ye sariya lajɛ sariya fana kɔnɔna la Mali constitution a ko ni président sigira président bi kali ala ɲɛna peuple ɲɛna ko Mali constitution n'a sariyaw a b'u bato a b'i jija fana u ka bato ni mɔgɔ min y'u sɔsɔ ale b'a ɲingiri parce que ale de ye Mali premier magistrat de la République du Mali donc a b'i sigi président yɛrɛ don min na a y'i kali de respecter et faire respecter la constitution et les lois ka constitution bato ani sariyaw a b'a kɛ a b'i jija fana ka kɛ o de y'a ka serment ye an nana mun ye a bɛ sariya sɔsɔ don o don a ka baara foyi tɛ taa sariya sira la min ka d'a ye min ka di a nɔfɛmɔgɔ ye an ko o oligarchie o ye mɔgɔ damadamaw b'a kɛrɛfɛ ale n'olu de bɛ sigi olu de bɛ min ka di ye u b'o de kɛ u tɛ sariya bato fiyewu i ye exemple caman d'u ma mais yan n bɛ exemple 2 dɔrɔn de di
pour que ka kuma sunya nko ibe ka be sigi domina député élira 2013 constitution ko député ka mandat 112 de foi te faraka foi te boala député ka mandat bana 2013 premier ministre min kumbe a jorola aye seben de blaka ta cour constitutionnel ko député ka mandat bena ba andu man la ben ka élection outuma kanga ke turudi est-ce que amsika do faru ka mandat cour constitutionnel seben blaka ta fa ko te se ka ke parce que no kera c'est comme si beka constitution soso donc kuma ban o cour constitutionnel killing do kun dama ko fe ana ni sigi ka lettre sebe ka ya maria di député ma u ka do faru ka mandat donc a bora sharia la ay constitution era soso sharia sumba era ya soso député e sharia voté ka do faru ka mandat peuple placera o ka jamana don ka voté ulu de do faru ka mandat o sharia a be constitution soso o sharia imanga président manga son o sharia mapu ale dunya promulgué donc c'est comme président yere mongo mié constitution soso pour constitution des députés président qui est le gardien de la constitution et des lois ayi kali ka be sharia batu ka be constitution batu ateso mogo ka boula alo sharia voté ayo promulgué ka faut que député mi sharia mi voté mi be constitution so ka son nom donc ayi kali minke aya jamfa ye exemple flana duma ale be ka fo sisa ka e cour constitutionnel nyamo gen atora fo mogo kasa akumbe se ka gen kasoro kasara make mais ote kuma to kambi au cour constitutionnel ni fleni ko abe démissionné et sharia ya ira mali constitution cour constitutionnel nyamo ate cour constitutionnel nyamo ra mena ayo lahidu ayo papio ayo ira CEDEAO atalamuna cour constitutionnel sharia mimba sigi ani u ka règlement intérieur akanga tableau minka o sharia B c'est une loi organique o sharia kona sebelemba ka noir sur blanc ko ni élection surnyana kuma min kanga me se ka ke kri pour que cour sortion ka critique o kuma yi yani élection ka ke cour constitutionnel mangi dadala amanga kuma ni mogo ya nyini amanga jabi dama amanga papier sebe amanga foike comme ça ni uma benkola ni élection temna ni kiri na se ka critique mais na yida dala ka soro élection make élection ka fa hali ni plaignir at ce qui do dima andu ya ye élection 2018 sunyana sharia ko procuration manga di mogo ma ko voter na député be ya voter pour que ka choisir yurgu doga élection ministre de l'administration territoriale badon ko yamaria tabulu aka procuration autorisée aye mundeke aka conseiller ou yafa aka cabinet la ko tsekake aye mundeke aye seben de black ata cour constitutionnel autrement i cour constitutionnel comme EDB be sans fait ala kofi est-ce qu'il bisa yamaria dima nga procuration nous nga yamaria du gouverneur ni préfet mukadi c'est comme si abe yamaria di cour yamaria ni cour constitutionnel fait ale ka sharia sos au cour constitutionnel min kanga ke sharia gardien ka sharia batu ale de be seben ki au preuve bambolo au papier bambolo ka fo ministre min kadi be se ka procuration di hali ni sharia ta yamaria mbe yamaria di ma e ka sharia sos au papier bambolo ni cour constitutionnel yere min kanga sharia batu min kanga sharia koloshi na yere be yamaria di mogo doma aka sharia sos au cour constitutionnel sharia min ba sigi yere a règlement intérieur ya fo au cour constitutionnel membre article 8 de bafo min bo sharia soso na preuve yirala au cour constitutionnel membre
amassé ou kage ou ka article 10 ko ka genen do ka beaucoup constitutionnel la démission d'office au be sharia kono donc cabinet au prévu sora la ambolo manasa daño ko kunti cour constitutionnel présidentiel la sharia est au défaut mais bika ya toyi a tora cour constitutionnel yara fo ka kielike fo mo sara domina bika bena fo kale yake donc aye sharia soso président siglembe aya toyi aka sharia soso donc président yere aye constitution soso donc aye constitution jamfa donc en procédé à avec la constitution pour comment faut président élira constitution là donc c'est kaboué président yere allez avec constitution ni charia avec tama quoi à tout bateau donc en bolo mogo kele ni jekulu be mimbe malla mimbe charia bateau oui M5 RFP parce que encore président qui a démissionné ya Maria Bambolo charia qu'on a ngofo encore désobéissance civile anga murti na be jamanache o fana be constitution la donc a ma charia sos ulu ko démission ko kuma tese kafo an yu hakili jigi ko Afrique kono président chama démissionnera ulu yere CDAO ulu yere na 2012 ka fo président Amadou Toumani Touré ma ATT e ka démissionner ulu ka délégation de nana ATT démission pour que manga kana ulu jamana ko donc ulu se kana foye ko président manga démissionner président se ka démissionner ou ka fo dron ku nana ka ibeka imposer malien ko an kuma ko an se ka benoy an ba fa akabo fanga lamma parce que aye lahidu minta CDAO ya jamfa amatimi aye lahidu minta Mali peuplé kanani basigi ni ka keleimba amake akiena aflana abe constitution ni sharia de soso dongodo uka jakulu be en même oligarchie min kadiyo ubodeke donc malien ku siglendo otuma uye monnaie dans la uyan jamfa uyan trompé mais en banjo ni élection sera ambe voter ku boy au drone de kelem ni mbe populi bu élection nana jamana don votera mogo min kadiyo una na fuku mason donc oligarchie nyamo nunu yu bla peuple là parce que oligarchie ibe kana no fe na kola de nunu be dobe assemblée là dobe cour conseil là dobe l'armée là dobe opérateur économique là mogo dama unde be nyogon dalaje min kadi bodi kemal là donc ko peuple ne min voter pour le maçon min kadi yodeke peuple boraka fuka le maçon M5 RFP fana boraka abe jamana kien kata dongodo ou maçon aye mundeke aye force spéciale antiterroriste oui jekulu dobe mimbe armée kono adlala spécialement kata terroriste kele ka terroriste faka ou manga do maintien d'ordre fiu ali yudu bla kata sika so kam go faka kana bamako jouer kalo temps tani kili tani fla tani saba kam go faka dugu kono kata fo misirula diko ka misira kata mo go faka misirla donc ni mo mi yoke aseka ni sigi malien nyina bi mogo mugani saba de sara aseka ni sigi malien nyina ka fuye kale ba afrika to ka président yala an kuma an seka soma hali démission ko kuma ere hali na kuma ke ni e mogo faga ni togola malien seka ko ka président jango fagali nkira donc an kuma aseka to nga président yala o kofe an ya yirula fana mogo minu ye réunion ke ka décision ta ka foko force spéciale antiterroriste force atunu ku kata mogo faga o mogo ukanga mine ka kiri Mali kono ka kiri cour pénal international an ya fo kango avocat chama farala nyonka be ka dossier la o kiri nkanga ke Mali la fo ibe ka ku mine uka kiri Mali la no mu kiri Mali la ambe plainte du cour pénal international makaki an yo fui o kiri fana tanki amake tanki be kama nunu mane ani alitseka kumawo parce que ulu yake togo mina ukumba fe ka mugo faga mugo ni diko ni mugo minumbe barke isa kaw jimni limam jara ukumba fe ku faga utara ortam kurkon uyere kumba nyin ube kumbu nyin anga milito yafo ko imam jara ni isa kaw jimbe mi ukanga faga de fo do imam jara in dogo
chambre ro kon ka datu isa ka dum ala barkara kunte utara mine soufe aka chambre kon finitala kilote de bara ani t-shirt ka mine hali a sen lampolo kata nayi ka fili nyagan kon ka datu tlefla foi madame fa kumbesa katlaka forsatu nu ukata digo ka misrila ka mugo faga misrila ça veut dire que pas ka diko re faga donc ni yoke dana ya bora account aseka ko président yala an yo de fo seda o ni an kuma ku ka fe kelen koloshi wari min kanga dika kele minansa ka di armée ma a document bambulo bi ni jate mineke ni keme o kemeta bi duru kata bi segi abe ngana mura abe kata machine maduma chaussette gansan mi e keme fla utara facturé wa woro pistolet fitini gansan mi e wa mugani wa fla ubeta facturé 1 million ibeta mobiluta ani citerne mimbe carburanta armée ani moyen de transport camion min ka prix ka bo 23 millions mugani saba mugani duru kato million binani ubeta facturer million keme saba million keme nani wari borani tugode donc armée ma équipé pancroute nyumante armée bulu dominité soda subu minogo bula ministre de la défense de afo député nya wari dumbora ay wari minyini peuple a voté ka dama yana kana fangala wari minyina gouvernement fait ka armée jos kura oye million kemenani ale nana akoko tabu kuka ke million ba milliard ba kele kabo milliard kemenani la milliard kemenani odi dum fara yana kana fangala kabola kata milliard ba kele milliard kemefla ani milliard bisaba o dira halibi kelmina nyuman tanga soda su donc ay CEDEAO jamfa ay malion jamfa ay constitution soso ay ngal l'armée jamfa abega jamana ki na man janto yorela yani aka mandaka ba malibitu ala kan tsoro ne tamashen do di CEDEAO nyamugo ma fu yelela kuma président ya c'est comme chauffeur permis de dire ama aka mobili bulu donc peuple ya maria dama ye permis de dama aka sigi nyefe ka peuple ta aka herebe yoromina ni chauffeur e permis di chauffeur ma yani aka ta herebe yoromina abe accident ke dongodo kasara beke tieni beke yoro bejeni mogo be nyom faga permis be bochala parce que permis peuple d'état doit aller tâter à kalfala rek donc o de be malla ful yere yele kuma ko donc ou kana na faudron ko problème est mien député minimbe ou ka minu élira deuxième tour là kulu boy ka élection wéré ka cour constitutionnel boy ka gouvernement yelema obeye cosmétique de c'est-à-dire que ibeni joka pomadi ni fenu nun ka ila ka eke mogo nyumaye mais ate ifrakeo bana mimbe malla o ye mali tableau yere o de mani donc yelema ka do ola ka sharia batu kana folo lakana ka jamana lakana jamana ka barakata ni an yo de fou donc an se ka son mogo mimbe mogo faka mimbe peuple jamfa mimbe l'armée jamfa mimbe constitution soso an se ka so o doyam aywa an kuma ko alete constitution bateau an nommé constitution bateau parce que désobéissance civile a émis qu'il y sharia là quand faut président qui a démissionné fara sharia m'a interdit donc ka ta jatimne ke antoro kumala ay pose que ko kanga ta hakli jagaboke ay nyogon kumbe tuguni 14h30 antoro kumala fo 21h antela ka pose que ko kanga da hakli jagaboke antela kana fo 23h ni ko ant anfarala ama se ka ben ko la donc ko kanga na bi wula fe 14h30
ni salifana silla 14h u ye n wele ka fo kan ka bila k'a kan ka taa fo 21h donc bi su in na ne bɛ bɔ yan ka taa o réunion kɛyɔrɔ la donc o kumabaw de fɔra an ka conférence de presse la bi n kun b'a fɛ k'o walawala maliyɛnw k'a dɔn u k'a faamu pour que an bɛ ko o ko la u ka se k'a dɔn mɔgɔw kana rumeur kɛ ka hakili suɲɛ kuma f'u ye an kɔni ye min fɔ bi hakilina min b'an la bi i bɛ ka démission an kɔni bolo fɛn wɛrɛ tɛ se k'a kɛ o kɔfɛ Soumaïla Cissé fana an y'a fɔ chef de file de l'opposition ale kan ka bila o b'an ka revendication la donc revendication 4 min kun bɛ yen ne y'u fɔ kunun n bɛ segin u kan i bɛ ka démission transition kura ka sigi gouvernement de transition o transition kɔnɔna la maliyɛnw bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan tuguni k'u hakili jagabɔ an ka jamana kan ka baara k'a ka taa taabolo jumɛn de kan san 30 kɔnɔ tiɲɛli min kɛra Mali la école fɛ yurugu la ka jamana tiɲɛ a tiɲɛla cogo di an bɛna bɛn maliyɛnw bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan ka to Mali la Mali kɔkɔ mouvement armé o i soldats o i travailleurs o i alimami o i dugutigi o i écoleden o i fonctionnaire o bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ Mali ka sira kura ta donc o y'an ka revendication une transition démocratique Soumaïla ka bila mɔgɔ min ye fagali kɛ olu fana ka minɛ ka juger i bɛ ka démission o de y'an ka laɲini a fɔr'u ye o de bɛ hakɛ na hali n'an seginna sisan an bɛ sigi o de kan ka f'u ye maintenant n'an ma bɛn ko la parce que u y'an bagabaga ko n'an ma sɔn n'olu ye décision min ta mɔgɔ si tɛ tugu an kɔ Union africaine Conseil de sécurité Union européenne bɛɛ bɛna tugu an k'u ma ko u ka sabali u kana fɔ u kana tɔn maliyɛnw kana miiri ko CEDEAO min sigira maliyɛnw tɔgɔ la a wolola Mali kɔnɔ ka sɔrɔ i bɛ ka ten o CEDEAO kelen a bɛna Mali président dɛmɛ k'a ka jamanadenw faga a bɛna a dɛmɛ k'a ka jamana ci a bɛna a dɛmɛ k'a ka l'armée janfa a bɛna a dɛmɛ ka Mali fara u kan k'i janto yɛrɛ la histoire kana retenir fewu ko lieu que CEDEAO kana Mali dɛmɛ CEDEAO nani jagoya maliyɛn den tɛ président min fɛ k'a jagoya ka sigi maliyɛn kɔrɔ n kuma kɛlɛ in la hali n'u ye M5 ɲɛmɔgɔw bɛɛ minɛ hali n'u bɛɛ faga a tɛ se ka jamana mara ni hɛrɛ ye fagali in kɔfɛ a ka gɛlɛya ma donc an y'o de f'u ye k'u bɛɛ ka hakili jagabɔ kan ka ɲɔgɔn ye bi ala ka hakili ɲuman d'u ma ala ka hakili ɲuman fana d'a ma ala ka hakili ɲuman di min bɛ fanga la ka hakili ɲuman d'a ma parce que an ye ko bɛɛ kɛ an kana se o yɔrɔ la bi an sera yɔrɔ min la mɔgɔw tɛ se ka sigi ko M5 RFA ɲɛmɔgɔ min bɛna sigi ko ka taa poste ta parce que a fɔra k'i ka don ministériya la k'o ta k'a to yen ne yɛrɛ t'a dɔn a bɛ se ka kɛ maliyɛnw la a bɛ se ka i sigi ka kuma maliyɛnw ɲɛna tuguni donc kuma barikama min bɛ ne fɔ k'a fɔ ye pour que aw k'a faamu aw ka informer mɔgɔ kana nkalon si f'aw ye fɛn o fɛn n'a kɛra an bɛ segin ka n'a fɔ ye an b'a fɔ conférence la an b'a fɔ bɛɛ ka se k'a faamu donc kuma barikama min bɛ ne fɛ k'a fɔ ye o de ye nin hakɛto b'a la sali ala